anteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SRL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile. Emicom SRL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi i fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SRL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔni ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SRL. Kasangani bi juma jen kalo kile 26 san 2026 ka aw fuga ko ɲuman ni kuma ina aw minnu sɔgɔlen ana ayaw bisimila wulaina bamanankan kibaru kɔnɔ la kɛnɛ min na namina ɲɛfɔli caman kɛ aw ye Mali ani diɲɛ kibaruw kan an ka kunnafoni bakuruba dɔ bɛna tali kɛ sariya kisɛ mun ni o bɛ an ka jamana lakana o kofɔ o sariya kisɛ yɛlɛ k'a fɔ ko yɛlɛmaba bɛna don a la ka sanga ni diɲɛ lahalakuraw ye minisiriw ka ɲɔgɔn senfɛ o hakilina tara taji citerni 800 ko o de donna Bamakɔ kɔnɔna la nɔ bi sɔgɔmada in na yaasa ko taji ko gɛlɛya mun bɛ Bamakɔ da la nin dɔgɔkun in kɔnɔ ka se ka caman ta ka bɔ a la o wulikajɔw kɔnɔ kiriko bunakun kan chambre criminelle commune 1 kɔnɔna la o baaraw bilala sen kan mun ni a bɛ kojugubaw k'olu ka kiiriw ka o kɛ marabolo kɔnɔna kibaruw bɛna taa ni an ye kitakaw fɛ yen nɔ kita mairie ye a ka san 2025 u ka recette u kan ka wari min ladon ko hali n'a sɔrɔ mun kun prévoira o ma se ka sɔrɔ nka u ye miliyari 4 ɲɔgɔnko ka o ladon bugunikaw fɛ yen nɔ u ye furakisɛw ani minɛnw jeni minnu tɛ sariya kɔnɔ ka sanga ni diɲɛ kurukara ye don mun ta k'o kɛ dɔrɔgu kɛlɛli o don ye kɔkan kibaruw bɛna taa ni an ye Venezuela jamana kɔnɔna la dugukolo yɛrɛ mun kɛra yen nɔ ka a yɛrɛ la k'a fɔ maa ba 10 ɲɔgɔnko maa ba 50 olu de tununnen don wa k'a kɛra sababu ye ka maa 150 ni kɔ ka olu de faga ninnu de an ka wulana kunnafoni la kumaba dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli bonya aw ye a kan a y'aw bisimila ko ɲuman ja ni kibaruya sira bɛɛ lajɛlen sanfɛ. An ka jamana lakana sɛbɛnfura mun bɛ yen ni o ye a sariya kisɛ ye o sariya yɛrɛmɛ k'a fɔ ko falen donna la kosɛbɛ ka yɛlɛma kura don a la ka sen kura bila kɔrɔ ko refondation sariya kisɛ mun n'a yɛrɛ la k'a fɔ a bilala san mun na ni o ye san 2024 novembre kalo la sariya kisɛ in tun bɛ o waati a taara yaasa kɛlɛ ani fo ka taa se kanda fɛlɛ bɛɛ lajɛlen a mun b'a fɔ k'a fɔ an ka cɛfini tabaw labɛn bɛ kuma bɛɛ ni kɛlɛ nana walima ka bingani kɛ ka se ka an ka jamana ka a lakana o siratigɛ de la conseil des ministres senfɛ kunungo an ka jamana ɲɛmaayaso hakaja ministre mun bɛ défense lakanako bunakun kan ministre délégué ale ka hakilinaw kɔnɔna la ka ɲɛsin ministre mun yɛrɛ bɛ kana ni kunna ni o jamana kuntigi yɛrɛ ye olu de ye nin hakilina ta ka yɛrɛ k'a fɔ a ka kan sariya in ka se ka bila diɲɛ lahalaw la baw kabi 2004 de sariya min sen kan sariya mun ko ni a bɛna yɛlɛma a bɛna kɛ ka senkura don an ka jamana kana o ko bɛɛ lajɛlen kɔrɔla la ani an ka kɛlɛko o sɛbɛnfura ninnu bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ka yɛlɛma kura don a la ka sanga ni diɲɛ lahalakuraw ye yɛrɛmɛ k'a fɔ diɲɛ bɛ bunakun mun kan bi ni bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛlɛ kɛ yaasa ka se ka nafa de sɔrɔ kɛlɛ kɔnɔ ani juguya kɛlɛw
fo ka taa se politiki ko kɛlɛ ni fɛlɛ mun ni diɲɛ bɛ a la bi bɛɛ bɛ k'i ka nafa de ɲini ka sanga ni nafa kɛlɛw ye ani fo ka taa se bi lahalaw ye bingani mun ni o bɛ kɛ anw kan an ka se ka jɔ a kɔkɔrɔ ani jugu mun b'an na ka jugu kɛlɛ cogo giriman na o de la ko a ka kan sariya kisɛ in yɛlɛmaba bɛna don a la wa yɛlɛmaw bɛna kɛ ka se ka sigifɛn ɲuman don a kɔrɔ sigisen mun n'a bɛ kɛ sababu ye diɲɛ lahala kura kɔnɔ an bɛ se ka an ka lakana kɛ an yɛrɛw ka sɔrɔ an b'an jigi da maa wɛrɛw kan wa a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko sariya in kɔnɔna la ko sɛbɛnfura in ko a lajɛra ko ɲuman ka a dugudugumafɛnw ka a sɛgɛsɛgɛ k'a tɛntɛn ka majɛ mun tun b'a la waati tɛmɛnenw ani diɲɛ lahala kuraw farankan mun kan ka k'a la o bɛɛ bɛ fara sɛbɛnfura in kan a sɛbɛnfura in de b'a to an ka kɛlɛcɛw fo ka taa se an ka duguba kɔnɔna lakana ko lakana sira fɛn o fɛn ale sariya bɛɛ de bɛ ta ni sariya kisɛ in kɔnɔna la o de la ko sariya in nafa ka bon kosɛbɛ k'a kan ka kan a ka se ka lajɛ ni diɲɛ yɛlɛma kuraw ye yaasa an ka jamana fintigilakaw u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri mun na ani u kologiriya bɛ cogo mun na ka se ka jugu kɛlɛ ko nin sariya falenni bɛna dɔ fara u ka kologiriya kan wa a bɛna dɔ fara u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan yaasa an bɛ se ka an jugu kɛlɛ ka bɔ sira bɛɛ lajɛlen fɛ kɛnɛma jugu ni kɔkan jugu tajiko sira fɛ mɔbili 800 kɔ ko o de donna sɔgɔmada in na sitɛrni mun an ka finitigilakaw ye u tɔpɔtɔ ka u escorter fo ka don Bamako kɔnɔna la nɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko ka bɔ kunungo ka dugu jɛ bi sɔgɔmada in na bi jumadɔ in na ko ni convoi mun ni a donna a kɛra nisɔndiya ni jigiya kura ye Bamakokaw da la baw tajiko gɛlɛya a bɛ tile 2 in na bɔ a kun bɛ ka maaw sɛgɛn kosɛbɛ o siratigɛ la taji ninnu donni jagoko kɔlɔsili cakɛda ni o ye DCC olu maaw ye wulikajɔ boloda yaasa taji ninnu bɛ se ka tilan cogo min na o taa yɔrɔw ani fo ka taa se bɛnkan ye mun ye a kan ka tɛmɛ sira ni sira min fɛ a kan ka feere sira mun ni sira min fɛ ka se ka a bɛɛ lajɛlen kɛ bɛɛ ka se ka taji sɔrɔ a waatiw la wa DCC maaw yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ an ka cɛfini tabaw ko k'u fo u ye cɛsiri ni wulikajɔ mun kɛ ka u nin dili mun kɛ kuma bɛɛ ka sitɛriniw k'u tɔpɔtɔ k'u lakana fo ka na u se u seyɔrɔ la Bamako ani Mali dugubaw bɛɛ lajɛlen na ko fintigilakaw kan ka fo baaraw la ani maa fɛn bɛ tajiko bunakun kan taji cakɛlaw mɔbiliba bolibagaw ani a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ ko a ka kan u bɛɛ lajɛlen ka fo baw k'u ka wulikajɔ laɲini ye mun ye maliden bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na ka an ka makoɲɛciw ɲɛnabɔ ni a ye halisa an bɛ to tajiko bunakun kan an ka jamana jagokɛlaw ka minisiri Musa Alassane Diallo y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali bɛna maaw bila ka taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ yaasa ka se ka taa kumaɲɔgɔn kɛ baw ko tajiko gɛlɛya tile 2 in na u ye jateminɛ dɔ kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ taji mɔbiliw bɛ ka mɛn kosɛbɛ Côte d'Ivoire o de siratigɛ la ko a ka kan kumaɲɔgɔnw ka se ka kɛ o de la délégation Musa Alassane Diallo ale ka kɔrɔfɔw la ko o bɛna bila ka taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ yaasa ka se ka taa kuma ni o ye ka sanga ni taji kulu ka jalajɛ ta ko 26 o mun sigira sen kan ka sanga ni kunungo alamisa juin kalo tile 25 ye ni o bɛ sigi kuma o kuma cadigi baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka kuma taji lahalaw kan o kɛnɛ in de kan Musa Alassane Diallo y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jateminɛw kɔnɔ taji baarakɛlaw y'a f'u ye ko kuma dɔw la an ka sitɛriniw u bɛ mɛn sɛbɛnfura ko ni a ɲɔngow o de la ko taji bɛ sumaya o siratigɛ de la ko yaasa ka se ka o gɛlɛya ninnu ban an ka jamana bɛ na délégation bila ka taa hakaja minisiriso ninnu ka délégation bila ka taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka taa lajɛ gɛlɛya ye yɔrɔ mun ye Côte d'Ivoirekaw ka taji cakɛda mun bɛ yen ni o ye gesto CI ye o ni o bɛna taa ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya ka bɛnkanw sɔrɔ yaasa sitɛriniw olu kana mɛn ye a sɛbɛnfura kow n'a ɲɔngow o bɛɛ lajɛlen ka se ka teliya n'o kɛra malidenw bɛ se ka taji sɔrɔ a kuma kelen na kɛba an bɛ taa CSI kɔnɔna la ni o ye sibikaw fɛ yen nɔ ye u ka cakɛda mun bɛ yen nɔ ni bayɛlɛmali so u bɛ sɛnɛfɛnw bayɛlɛma ani ka fɛn caman kɛ bagan maraw ni a ɲɔngo CSI kɔnɔna la bi u kɛn bɛ ka musolakaw ka o don bala kosɛbɛ ka musolakaw ta ka kalanbulon kɛ u kun ka u former san o san dɔw bɛ bɔ dɔw bɛ don yaasa musolakaw bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ cogo min na ka baaradaw sigi Kasim Traoré ani Falaye Keita u ye mun sɔrɔ CSI kɔnɔ kɛbamte fan fɛ an ka jango lajɛ. An bɛ CSI kɔnɔna la yan sibi kangaliba bɛ yen nɔ ale prix ye 250 francs ale bɛ infuser i n'a fɔ thé ka a min citronnelle fɛnɛ bɛ yen o fɛnɛ ye 250 francs ale fɛnɛ bɛ infuser i n'a fɔ thé ko o min tisane fɛnɛ bɛ yen o y'a saba mélanger le su ko la citronnelle ani kangaliba
ale fɛnɛ 250 francs ale fɛnɛ bɛ infusé i n'a fɔ thé awɔ ale fɛnɛ ye 50 ye foronto mugu bɛ yen nɔ donc ale fɛnɛ ye 500 francs foronto in kɔni foronto gɛrɛgɛrɛ don mélange foyi t'a la kɔgɔ t'a la najini t'a la foronto in bɛ a ka farin yɛrɛ de ale prix ye 500 francs citron plus gingembre fɛnɛ bɛ ale 1000 francs ale bɛ se ka kɛ kangaliba la citronnelle tisane ani lipton ale bɛ ko o fɛnɛ ale prix ye 1000 francs poivre fɛnɛ bɛ yen nɔ poivre prix ye 500 francs ale kɔni bɛ kɛ n'a bɛɛ la hali fɛn dilantaw salati ninnu a bɛ se ka ko olu la poudre de tomate fɛnɛ bɛ yen ale ye 500 francs ale bɛ utiliser sauce ninnu na nanw fɛnɛ na laurier fɛnɛ bɛ yen nɔ laurier fɛnɛ bɛ kɛ naw na ale prix fɛnɛ ye 500 francs fɛfɛ fɛnɛ bɛ yen ale prix ye 750 francs donc ale fɛnɛ bɛ utiliser tigadɛgɛw la ni fɛfɛ bɛ kɛ fɛn mun na ale bɛ kɛ olu la ale fɛfɛ fɛnɛ ye gɛrɛgɛrɛ ye mélange foyi tɛ fɛfɛ fɛnɛ na sumalamugu fɛnɛ bɛ ale fɛnɛ ye gɛrɛgɛrɛ ye foyi ɲagaminen t'o si la ale prix ye 500 francs datu fɛnɛ bɛ yen nɔ min bɛ kɛ to la donc ale prix fɛnɛ ye 500 francs gamugu fɛnɛ bɛ yen o fɛnɛ prix ye 500 francs gamugu gɛrɛgɛrɛ mélange foyi to olu fɛnɛ si la cɛkɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ cɛkɛ jalen don mais i b'a finja n'i b'a fin i bɛ se k'a finja ko 2 kɛ donc ni kumu ka di mun y'a finja to i bɛ se ka vinaigre fitinin k'a la komi an t'a kumu kojugu parce que furudimibagatɔ ka ca donc gari fɛnɛ bɛ yen ale prix fɛnɛ ye 500 francs ale bɛ ji wɔlɔkɔlen k'ale la donc n'a ɲiginna i bɛ sukaro nɔnɔ k'a la walima n'i ye ji wɔlɔkɔlen k'a la n'a ɲiginna dɔɔni i bɛ se ka sauce d'oignon k'a sanfɛ quoi a bɛ dun jus de mangue bɛ yen nɔ ale prix ye 2500 ale fɛnɛ ye gɛrɛgɛrɛ foyi ɲagaminen t'a la naturel ani jus d'oranger ale prix ye 2000 francs sukaro t'a la foyi t'a la lait fɛnɛ b'an bolo lait de vache bɛ yen ale ye 600 francs ani lait de chèvre ale ye 2500 ye litiri jus fɛnɛ na jus zaban bɛ yen nɔ zaban jus ale ye 400 francs ye tomi jus fɛnɛ bɛ yen nɔ olu fɛnɛ ye 400 francs ani dabileni o fɛnɛ 400 francs tulu fɛnɛ bɛ yen tiga tulu a 5 litres ye 7500 10 litres ye 15000 francs awɔ mangoro jalen fɛnɛ bɛ yen nɔ ale prix ye 2000 francs miel ye 4000 francs ale fɛnɛ miel gɛrɛgɛrɛ mélange foyi tɛ miel fɛnɛ na a bɛ daminɛ 50 la ka taa se fo 3000 ma a gɛrɛgɛrɛ ko la parce que produit chimique foyi t'an ka minɛnw na a bɛɛ gɛrɛgɛrɛ an yɛrɛ b'a sɛnɛ ka tila k'a transformer yan nɔ donc an tɛ produit chimique foyi t'a la bon minnu bɛ fɛ ka sanni kɛ o bɛ ka na sanni kɛ sabula an ka produit kɔni ye gɛrɛgɛrɛ i n'a fɔ santé yɔrɔ la a ka ɲi o ma imagine produit chimique n'i mɛnna dunni na a bɛ se ka bana caman lase mɔgɔ ma donc n'i bɛ produit gɛrɛgɛrɛ kan i ka bana bɛ dɔgɔya kɔni. seko ni dɔnko bunakun kan diɲɛ kurukara jɛkulu min bɛ yen ni o ye unesco ye u ye a yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana ye jɔyɔrɔba sɔrɔ o kulu in kɔnɔna la bawo kulu min bɛ unesco kɔnɔ ni ale bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔɲɔw latigɛ u ka cakɛda min bɛ yen nɔ ni o bɛ bilankɔrɔ patrimoine kofɔ patrimoine min bɛ ni maga tɛ se ka kɛ o la ni o dɔw ye kalan ni hakilinaw ye n'u b'a wele ko patrimoine culturel immatériel ko an ka jamana donna o kulu kɔnɔ ni o y'a comité intergouvernemental ye ka bɔ san 2026 la ka taa se san 2030 ma an ka jamana donna ni kulu in kɔnɔna la ko o ye paraɲɛba ye ani nisɔndiyakoba ye mun b'a sɛbɛntiya k'a yɛrɛ k'a fɔ anw ka bilankɔrɔ ni o ye patrimoine ye o lapasalen don kosɛbɛ wa an ka jamana ye seko ni dɔnko o jamanaba ye an ka jamana bɛ nin kulu min kɔnɔ bi an bɛna taa fara Djibouti ani fo ka taa se Guinée kan arame k'a fɔ ko nin ye hakilina ye hakilina mun ni farafinna jamanaw kɛn bɛ k'a bila sen kan an bɛ se ka an ka bilankɔrɔw ni o ye hakilinaw ye an maakɔrɔw ani an bɛnbakɛw ye kalan ni hakilina ɲuman min bila anw ɲɛ ni o ye an danbew ye olu bɛ se ka cari cogo di ka a fɔ sifinnakaw ɲɛna ani fo ka taa se UNESCO jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an ka dɔntaw mun bɛ an kunkolo la ko olu bɛɛ lajɛlen ka se ka lapasa cogo min na ko nin bɛna to an ka jamana ɲɛmaaso bɛ ka wulikajɔ min kɛ hakaja ani AES kɛn bɛ ka boloɲɔgɔnma kɛ yaasa ka se ka an ka bɔgɔlan ani fo ka taa se hakilina mun bɛ an fɛ yan nɔ ni a dɔ ye tulo ni yɛlɛ ye a dɔ ye sinankunya ni a ɲɔngow ye ko an kɛn bɛ ka a ɲini olu ka don UNESCO u ka bilankɔrɔ kɔnɔ ni o ye patrimoine ye nin ko in ko a bɛna o koɲɛ nɔgɔya o mun laɲini kɛn bɛ AES jamanaw fɛ yaasa an ka bɔgɔlan ani an ka sinankunya ni a ɲɔngow u ka se ka don bilankɔrɔw olu ka fɛnw na fɛn minnu nafa ka bon kosɛbɛ ni o ye patrimoine ye ani fɛnɛ ko nin b'a to AES jamanaw diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ anw seko n'an danbe ani fo ka taa se an bɛ ka dɔn ko o fanga ka bon kosɛbɛ nin jɔyɔrɔ in jɔyɔrɔ nafamanba don kiriko bunakun kan kiriba mun bɛ yen nɔ ni o ye kojugubaw kiri ye
ko session criminelle Bamako arrondissement folo olu ye u ka baara kɛ bi sɔgɔmada in na a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko arrondissement fɔlɔ ka chambre criminelle min na ni o ye kojugubaw ye maa fagalabaw ani maa mun ye kojugubaw kɛ ko a kɛnɛ dayɛlɛli kɛnɛ kan an ka jamana minisiriso mun bɛ kiriko bunakun kan olu ka lasigidenw ani fo ka taa se kiriko maaw caman kun bɛ yen nɔ minnu y'a yɛrɛ k'a fɔ a ka kan kiri ka kɛɲɛbaw ni ko mun kɛra ko juguya ye mun ye kiri fana ka bila o minɛn kɔnɔna la o siratigɛ la ko chambre criminelle ninnu bɛ bila sen kan a kun ye de maa mun bɛ kojugubaw kɛ o ni ɲangili mun ka kan u ka o ɲangili bere ɲɔgɔn ko o giriya sɔrɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin baara daminɛnen kɛra maa fagala jugu ani fo ka taa se binganikɛla jugu maa mun bɛ bingani kɛ bogotigiw kan ani denyɛrɛnin tantanniw ka bingani kɛ olu kan ani maramafɛn bɛ maa minnu fana bolo ka sɔrɔ sɛbɛnfura t'a kɔnɔ o n'a ɲɔngow o de kɛra ka nin kiiri in dayɛlɛ ministère public mun tun bɛ kɛnɛ in kan a yɛrɛ k'a fɔ ko u nisɔndiyara nin b'a sɛbɛntiya ko kiiri a bɛ ka kɛɲɛ bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ko baw olu ka kiri ko baw kɛyɔrɔ la ka ɲangini bere girimanw dɔw kan ko mun fana tɛ o bɔ o fana ni a bere hakɛ bɛɛ lajɛlen ka a ta sɔrɔ ni maa mun ye kojugu mun kɛ ka tu jɔ o kunkɔrɔ kɛbam tɛ fan fɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ an ka kibaruya tɔ ye. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. Buguninkaw fɛ yen nɔ u ye diɲɛ kurukara tɔgɔla don mun n'a kɛra dɔrɔgu ani minɛn mun tɛ sariya kɔnɔ olu kɛlɛli Buguni ye a laɲɛnɛmaya u ye u ka minɛn caman jɛni minɛn mun ni u tɛ sariya kɔnɔ walima ni dɔw o kumaw tɛmɛnen don u dati falen don ko mun musaka hakɛ bɛ se ka t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 300 ani kɔjana ko o kɛra ka se ka nin baara in ka a daminɛ ni don in baaraw kɛra barokɛnɛw ani kumaɲɔgɔnw dɔrɔgu kɛlɛli fɛlɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na buguninkaw fɛ yen nɔ OCS bolofara mun bɛ yen olu de ni hakilina in ka a baaraw kɛ ni ka yɛrɛ k'a fɔ k'a ka kan bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuya sɔrɔ k'a fɔ dɔrɔgu kɛlɛli maa kelen kungo tɛ bɛɛ yɛrɛ kan ka i fanga fara ɲɔgɔn yaasa dɔrɔgu bɛ kɛlɛ ani minɛn minnu ni u dati fara minnu tɛ sariya kɔnɔ ka u kɛlɛ yaasa kɛnɛya bɛ se ka sinsin cogo min na kitakaw fɛ yen nɔ u ye u ka recette san 2025 u ye o jaabi bɔ k'a di maaw ma i n'a fɔ a ka kan mairie kan ka kɔmasegin mun kɛ dugudenw ye o siratigɛ la o yɛrɛ k'a fɔ san 2025 kɔnɔ u kun kɛn bɛ ka sefa wari miliyari 6 a n'a kunkanfɛn u kun kɛn bɛ ka o de ɲini nka ko mun sɔrɔla o kɛra sefa wari miliyari 4 ye sɔrɔ mun kun kan ka ɲini o ma sɔrɔ nka ko chiffre mun bɔra tantɔn maaw ye baara mun kɛ ani wulikajɔw kɛ ani fo ka taa se dugudenw ye salen ani taxi minnu sara o de faralen ɲɔgɔn kan o bɛnna ni musaka in ma ko in kɛra ka sanga ni juin kalo tile 24 ye mairie yɛrɛ k'a fɔ a ka kan u ka jɛlɛya kɛ dugudenw ye baara ni baara mun kɛra dugudenw fɛ ani mairie ye musaka mun ladon bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a kalama kulukorokaw fɛ yen nɔ bololabaarakɛla 50 kalanbulon kɛra u kun yaasa ka se k'u ka dɔntaw ka kologiriya kalanbulon kɛnɛ mun ni a bilala sen kan ka sanga ni kunungo alamisa juin kalo tile 25 ye a daminɛ a bilala sen kan fond d'appui à la formation professionnelle FAFA o fɛ ko nin hakilina in a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka bololabaarakɛlaw k'u ka dɔntaw kologiriya yaasa u bɛ se ka u ka baaraw kɛ ka baaraw nafa bɔ cogo min na wa ko wulikajɔw bɛ ka kɛ ka se ka maaw dɛmɛ maa mun ni olu bɛ fɛ ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye u bɛ se ka musaka sɔrɔ cogo min na
Tombouctou kaw fe no kuga kinchama jiko gela be no abe kile sababo bi Tombouctou kaw yara ka fo ko nin ko kemme sabu ka gela la se dugudenw chama ma uka jibondo bamunu be no olu chama jalendo orla yoro kelengele mun be ni jibi ka soro maw me ka ta o firi nyan ka ne aranko ola usratiga lo yara ka fo aka marabolo nyamo ka felo ke jona yasa jib se ka soro chugumna kibara yara ka fo ko kuranko gela ore kemme sabu ko chateau te ka se ka ke o chugala jite ka se ka bona fa kan bo chugumna kadolo ka fe no ya yara ka fo ko kori nyina san konna la senekala yara ka fo ulu kum kanga chike dugu kolomu sene u yedobo o akela bawo ko unganga dugu kolom sene o nganga ta hectare ba muga ani nani nelanga o yake ba muga sabaye bawo ko jasidi ni oye ba tumuye tumumu ni abe chike fen chen jango abe don kor de la kosebe jasid kala sabuye ka dugu kolo fan chama ni chen orla o yake ka fo o te se kana sene ke ka jabi soro orla dobora hectare akela munu kun kanga sene gunda mun kaw fe no dementara ka di kuluma kulumu be no ni ulu be kere buna kunka yasa obseka uka baraw ke musola kamu be no ni ube bale malike ka senefon baelema ani fokata se ka ngadula fon ka uja kudo mana kono ku fere mauma ko mambe o baraw ke dementara ka duma yasa ni musola kanu me se ka kere ka ayakubaya ka musaka soro uyere chogomna inisafu uluka bolo nyogoma de konala ni baran saka kayra ka fo ma keme ani muga shifina kaw muso munu mebo gundam dire nyafunge gormaramus konala ulu bela jelen de garsika dona nin kalambloina ko kan kero bana tani aye Burkina Faso jamana konala jamana kuntigi captain Ibrahima Traoré ay ASC jamana farkolo nyanaje ministru ka u bismillah bi sogoma dayna kana mun kani anga jamana farkolonya chifina ka ministri kata se Niger farkolonya je ministri ma bela jelen nyo soray jamana kuntigi captain Ibrahima Traoré ayra ka foko chifina ka joro ka bon ko sebe ASC jamana gili dolila baramuni Abdallah Senkan jamana nyemo fe chifina ka de ka wulika jo kanga bon ko sebe ka udeme o stratégie la ka ka chifina ka ko seka deme ka ukologiria ka ubla faso jo barawla mamu yokumata ministre bela jelen togola o kera anga farkul nyana ministre Abdul Kasim Fomba ayra kafuko ani sonjara bawo ko capitaine ye bismillah ko nyuma mira ula ani ay siramu yira ula o siramu na bela jelembe benin kelia asika nyogomina ni nyata bundala janko fo kuye o wale famulika jobna ke o ka banforaka fe no Burkina Faso jamana kono ma dobe no ale yira kafoko ay damatame walde ta ka nyashi bogotigi flama keleme san wolon fla drona keleye santa ani sabaye o stratégie la critique la mau banfura yara kafo ko ni mai ko ashisanga be san binani nyonkola uye akiri san wolon fla kaso ka odakun bawo ko aye jogo juga wale mun taka nyashi bogotigi uma munu yara teteme san wolon fla santan sabadronka ko akoyi manga to nyangni bali ko fa nyangni bereka gria or la critique ma yara kafo maimbe san wolon fla kaso kudai ke prison ferme ko ka ke misale kanyashi bela jele makafo yafate mashi mamu manamne na nyongo wala jugo la kanyashi shifina ka melegenuma gabon kawye don kerengene ka ke makorobaw ani mamu mesegana fiambola olu togola don o don kona la gabon kaw yara kafo ko mamu mesegana fiambola ani makoro aklika ngato ula ka utopoto ka udeme o stratégie la ko ulu ni don kerengalen ke ma koro to la donye demen ka do uma ba ko kuma do la farafna mawbe nyina ma koro ko kasoro u joro ka bon ko sebe anka nga aklito ula bawu ulu de ye jamana sigi sen sabaraka ulu de jamana glidon yanu ka koro u korole ko aklika ngato ula Gana kaw feno ayrame ka foko marfa sebe kaseka marfa marani o ya permis ni okmedi mo ma folo ko do farala adili geleo kan bawo ya seka marfa marali ya maro ya seben soro ni o ya permis folo ma kunte sege u ka kenya ko walima u aklina kan ni oye examen mental le kala nasro u akli charlendo nu akli be seka marama fe mara o stratégie la ko ni wati na shara kora muntara Gana ma shite seka marfa marali ya maro ya seben soro fikata examen de santé mentale ke kala je ni akli dafalendo idu sube chogodi ko bela jenen sege ka soroka seben franc ka takadi mama wako ali joli sege choko bike
k'a lajɛ ni ɲɛnamafɛn ma ca a tigi joli la walima ni ɲɛnamafɛn tabagabaw tɛ ko o bɛ kɛ kun min na yaasa maramafɛn kana kɛ tiɲɛni o wale ye Amɛriki jamana y'a ye k'a fɔ u ka sariya mun bɛ yen nɔ ni o ye kalata sariya ye o sariya kisɛ in a dɔw balana kiiritigilama dɔw fɛ Amɛriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a y'a ye k'a fɔ ale kɛn bɛ ka sariya mun ta kiiritigilama dɔw yɛrɛ k'a fɔ sariya in ta sira man ɲi u kɛn bɛ ka sariya in bala ko nin ye a sɛngala ye kiiritigilamaw olu ka jamana ɲɛmaa ka sariya talen ka a gulon jango ko kalata ko bunakun kan o siratigɛ la kiiritigilama kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ baara kan ka kɛ ni sariya de ye maa kelen ka baara tɛ k'a fɔ ko jamanakuntigi bɛna ko jagoya maaw da la ko kan ka lajɛ de a nafa jumɛn bɛ se jamana kɔnɔdenw ma ani fo ka taa se gɛlɛya jumɛn bɛ a la ko de kan ka kɛ ka sɔrɔ ka sariya bila sen kan Venezuela jamana kɔnɔna la dugukolo yɛrɛyɛrɛ mun kɛra yen nɔ ka sanga ni juin kalo tile 24 ye a yɛrɛ k'a fɔ ko maa ba 50 hakɛ olu de tununnen don an bɛ don min na ko bi jateminɛlikɛlaw ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko in a ye dugu in ka a yuguyugu kosɛbɛ Venezuela jamana kɔnɔna la ko maa 500 maa 89 olu de sara ni dugukolo yɛrɛyɛrɛ a sen fɛ wa ko jateminɛla yɛrɛ k'a fɔ a ka kan fo dɛmɛ ka don joona Venezuela jamana ma yaasa gɛlɛya mun sera maaw ma maaw ka yɔrɔ cɛnni mun kɛra ani maa minnu joginna ka se ka dɛmɛ don olu ma maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu ye sekurisiw ye n'u bɛ dɛmɛ don maaw ma k'u bɔ bɔgɔ jukɔrɔ ko a ka kan fana o caman ka se ka bila ka taa Venezuela jamana kɔnɔ joona n'o tɛ maa ba 50 mun tununnen don olu dɔw bɛ se ka kɛ fure ye o siratigɛ de la ko wulikajɔw bɛ ka bonya yaasa ni dugukolo yɛlɛyɛrɛ in k'a lajɛ a kɔlɔlɔw ka bon ka jateminɛ k'a fɔ maa mun sara dɔ bɛ se ka fara o kɔlɔlɔw kan Amɛriki jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna nafolo caman bila ka taa se ka u dɛmɛ faransikaw fana kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ u bɛna sekurisi ni o ye dɛmɛbagaw ye ka o bila ka taa joona Venezuela jamana kɔnɔ la yaasa ka se ka taa dɛmɛ don maaw ma maa minnu bɛ bɔgɔ jugu ma ka se ka caman labɔ hakaja maa caman ka sɔrɔ minnu bɛ nin na an ka kibaruya bɛ kuncɛ nin yɔrɔ in de la k'aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani kibaruya sara bɛɛ lajɛlen na an ni ce anw sugantili la yaasa ka se ka kunnafoli sɔrɔ Mali ani diɲɛ kan an ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoli wɛrɛ kɛnɛ kan kunnafoli lasiraw ma balimakɛ Famara Berete fɛ nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a kan bɛn min ye énergie ye ko kurantigɛ ko o bɛna boloda yɔrɔ damadɔw la k'a daminɛ bi la sa n'o o ye juin kalo ale tile 24 ye u y'a yira sa ko nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 12 ma Badalabugukaw fɛ yen Maɲanbugu faso kanu ani Maɲanbugu dugu yɛrɛ kɔnɔna ko min ye kuran kɔni bɛ tigɛ sa k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 12 ma énergie ko sa ko kuran bɛ se ka na ka kɔn ni waati fɔlen ye wa fana k'a bɛ hakɛto ɲini kɛ a ka client bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛn fasirila maa min fɛ secrétaire général min ye Aramatu Kamisogo ye n'a bɛ kanlakaw olu ka sigi la sini ni o ye nin kalo in tile 25 ye alamisa kurantigɛ a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 12 la kin minnu na o ye Dawudabugu ye Sogoningɔ Falajɛ ani Ɲamakɔrɔ u y'a yira sa ko kuran bɛ se ka na yanni waati kofɔlen cɛ n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 12 ye k'u bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ secrétaire général énergie kɔnɔna na n'o ye madame Kani ye ale ka bataki don min ye jumadon ye sa n'o bɛ bɛn juin kalo tile 26 ma o kurantigɛ bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yɔrɔ minnu b'o la o ye Senu ye anw yɛrɛ fɛ yan ale ni Banankɔrɔ ani Sanakɔrɔba ko olu de kɔni bɛ o la min ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ye sa ko kuran bɛ se ka na yanni Lazara cɛ k'u bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni énergie ale ka bataki ye ka bɔ madame Kane Aramatu ale yɔrɔ u ka communiqué 4nan fala ye o ye sibiridon ye juin kalo tile 27 kuran bɛna tigɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka na nɛgɛ kanɲɛ 12 Badalabugu Maɲanbugu faso kanu ani Maɲanbugu dugu kɔnɔna o bɛ o la ko hakɛto ɲini bɛ kɛ bɛɛ fɛ ko sabula kuran bɛ se ka na yanni nɛgɛ kanɲɛ 12 cɛ baaraw wulikajɔ ni cɛsiri hukumu kɔnɔna na k'u bɛ hakɛto ɲini kɛ u ka client bɛɛ lajɛlen fɛ faamuyaliko ɲuman k'o sɔrɔ ko la ani degun minnu bɛna na sɔrɔ k'u ka hakɛto kɛ min ye Aramatu Kamisogo ye n'a bɛ kanlakaw ka sigi la ale de ye secrétaire général ye bataki ninnu 4 bɛɛ lajɛlen bɔra ale